بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتني ياري بكر كوي باسرو اني يارو دي فانغلن فدي اكودي بامako ñaare ko do ere yoro jumi nga ñaare fulo kati ñaare ah fulo bakara tane betegale kati bamako betegale ñaare e margade ah e di marga gabo jume bakari ayede ati marga gabo ito ay ko yoro to jo eni bakari ko ni o ko ni tama defa chogori ko ni amesha kan de ba defa ko parce que ni mo bamana kan koroboro kan fla kan bobo kan ay otea o bo defo donc ni kan anti bolo dron ko ni do ma defa de do bije kama molo ne de test ale defo ngoni di kan fo dron do bije ne ya fa moi parce que ele kan bi fo e krevete ko fa mo bi be ayi di ben eh d'accord mais fengelen fo ni bi vado ni bi moko kan fo ni o ke abu ke so mo wele ni mo abu kan kelen fo hala uti sha kelen o ba gare ni on ka ke so mo mo parce que ni mo mo ke kan fo dron familial abu nyongo famu telial donc abu nyongo famu eteni yare ko dugu jeti teme dugu ka parce que ka dogo dugu jeti teme dugu ka parce que dugu ka dogo dugu dogara chogo dugu jabe sama e bo koro do koro mo ko kana jo mo ko la mo goni ko ni ko nawta dugu la fana ni ko dugu ni ka jaw ko dugu re ba ko fe o ko e ko gelara ima chogo mo ko re we no atanye fie be nyina itako asika to la ko dugu tigi ma tike dugu tigi ni dugu la da do emuna e duna kemali dugu tigi de fika me dugu kono ka dugu sharia na tabulu be do foi ko don mais ko duna mum ba fo dugu tigi ifa wala nyena ko fana do duna bolo fa ba takande duna mum ba fo dugu tigi ifa wala nyena duna ga fo dugu tigi ko dugu tigi fa wala le nyena ayo to duna mbele ko dugu de dugu de bo e dugu de kuturu fa wala duna nyala ayo to duna dugu le do ko mafla le dugu ko fo ngol ya bi mambla ya ko mafla le barake dugu la ngol ya ani bi mambla ya bon duna mum ba fo dugu dige ifa wala nyawo de bi mambla ya ni mi koroshi mbi kasari ku foye o kuma koro o yemele o tewa awa ko fana ko dugutigi de muso folo manga furu dunama jume dugutigi a de muso folo ko manga furu dunama de muna era ma furu dunama dugumara dugutigi de muso folo na furu dunama ga dugutigi amado dula dugutigi de muso folo ko furu dunama era kala jedro tera o dunanga le dugutigi amado dula amaga ni na de muso la na alaba o b'a fɔ u bɛ taa bɛnna la u bɛnna tɛ dugutigi so yan à la ban fɛn mun fɛ dugutigi fɛ olu ale b'o kalama o kɛlen dugutigi i y'a faamu ayo bisimila an bɛ dɔn jumɛn na bi bi ye talata février kalo tile 22 san 2022 ne ni ye fila fana bɛ yan kɛra fila ko ye an bɛna fila fana fɔ n'ala sɔnna o tɛ wa mais gafe fila bɛ kɔni b'i bolo dɛ ayi gafe ka ca ka ca 7 wolonfila e tun b'a kɛ 12 ye dɔrɔn jate bɛ dafa 12 est-ce que wagati b'an bolo o t'an bolo a bɛ an bɛ se ka n teliya mais an kana harba dɔrɔn ko bɛɛ bɛ bɛn o fɛɛrɛ don ko cɛya ye fɛɛrɛ de ni fɛɛrɛ t'i bolo dɔrɔn i mago sara ça c'est vrai ko dabali ɲuman bɛ se fangafin na jumɛn dabali ɲuman a bɛ se fangafin na fangafin ke to fanga la force physique ni ne e be kele e ka fanga green fanga mais ni ne fere ɲuman ye a bɛ sa la fere ɲuman bɛ se fanga tigi la o tiɲɛ o tiɲɛ o bismillah an b'a daminɛ l'essor ye o ye faso ka fasiri ye a ko di gafe wa ma daminɛ ni essor ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ka fɛɛrɛ tɛ fɔlɔ ale kumanen bɛ fɛn min kan o de ye ko charte de la transition ale kɔni révision o kɛra ni o ye ka i ɲɛ kɔni don a kɔnɔna na ni ka yɛlɛma dɔw kɛ a kɔnɔna na yɛlɛma kofɔli kɔni bɛ tali kɛ fɛn min na o y'a yira k'a fɔ ko
CNT mɔgɔw ni o bi na fɔ wasablo kon na camancɛ fanga in kɔnɔna na ko o mɔgɔ kɔni bɛna bɔ mɔgɔ 121 na ka taa mɔgɔ 127 la ale ni fɛnɛ yera k'a fɔ ko charte in kɔni yɛlɛmani baaraw senfɛ ko da kɔni ma tu camancɛ fanga kuntagala kɔnɔna ka sabu kɛ o y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna baara kɛ ni sigikafɔba min kɛra ni a bɛ f'o ma ko Assise nationale de la refondation ko bɛnkan min kɔni bɔr'o la camancɛ fanga kuntagala kɔnɔna na ko u kɔni bɛna baara kɛ ni o de ye ni révision de la charte de la transition o le kɔnɔna ko ye min ni a bɔra essor kɔnɔna na hali bi ani essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ da dumuni ko ta fanfɛla na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2022 hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na wasa jamanadenw kɔni kana se ka gɛlɛya kɔni sɔrɔ da dumuni ta fanfɛla o la essor ni ye ale ka laseli ye hali bi ani essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ bamancɛwale ale kɛlɛli kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la motikaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw gendarme mɔgɔw k'olu kɔni wililen bɛ ka cɛsiri kɔni kɛ an bɛ wagati min na i ko sisan essor ale ka laseli don hali bi ani essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla la a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan olu kɔni dusuma kasilen don ka sabu kɛ ni dolancila kɔrɔ kɔni n'o a tɔgɔ ye ko Sheikh Salah Sakɔ an bɛ wagati min na i ko sisan ala kɔni ye ale ka kalifa minɛ a la essor ale ka laseli don an b'a fɔ ala ka hinɛ a la. Ayiwa amina ya rabbi. Informateur ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye ko CEDEAO mɔgɔw kɔni ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ko olu kɔni makɔnɔlen don Bamako yan jeudi natɔ in na informateur in de ye ale ka laseli ye hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale kumalen bɛ ko ɲangili min kɔni talen don ka ɲɛsin Mali kɔni ma SENA ni UEMOA fɛ ko o hukumu kɔnɔna na an ka jamana ke sariya tigilamɔgɔ dɔw kɔni kɛn bɛ ka plainte kɔni don UEMOA mɔgɔw kɔni contre la an bɛ wagati min na i ko sisan informateur ale ka laseli don hali bi ani informateur bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko wasa lakanabaliya min kɔni bɛ Mali la ko yala ko Mali kɔni ka ɲi ka sigi ka kuma kɔni kɛ ni bamanciwale kɛbaaw ye wasa ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ a la wa informateur ale kɛn bɛ ka ɲininkali kɔni tɛngu. Ayiwa informateur bila kɛrɛfɛ l'indicateur de nouveau an ka lajɛ. Indicateur de renouveau ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye maître Cheikh Umaru Konare ni ale sɔrɔla donbaga ale hakilinata kɔni di Kidal ko ta fanfɛla na ale y'a yira k'a fɔ ko walima an bɛ sigi ka kuma kɔni kɛ ni bamanciwale kɛbaaw ye wasa Kidal mɔgɔ a bɛ se ka kɛ segin Mali ma cogo min na ko n'u ma sɔn o kɔni ma ko a laban kɔni bɛna kɛ jagoya ni fiye ni o bɛ tali kɛ ko a bɛna kɛ ni force kɔni ye ni ye maître Cheikh Umaru Konare ale ka laseli ye ka bɔ indicateur du renouveau o kɔnɔna na ni kelen mun sɔrɔ kelen de b'a minɛ hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Falajɛ Garabali kɔni na a yera k'a fɔ ko tasuma kɔni donna Garabali kofɔlen kɔni na ko a yera k'a fɔ ko a cɛnni kɔni ko a cɛnni barika kɔni bonyana indicateur du renouveau ni ye ale ka laseli ye salo tasuma wulila la ɲinɛ fana tasuma wulila la to ɲuman o tɛ fɛrɛ ɲin'a ko la aw ka fɛrɛ ɲini hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye tali kɛ cadre d'échange mɔgɔw n'o ye politique tɔnw ka fara ɲɔgɔn kulu ye ni olu kɔni ye bagabagaliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko marisi kalo tile 25 natɔ k'olu tɛna camancɛ fanga mɔgɔw kɔni la kodɔn kan wagati min na i ko sisan ko a b'i na fɔ kɔni bɛ ka segin u kɔ dɔɔni ni ka jateminɛw kɔni kɛ ni u ka fɔlen kɔni i ye indicateur du renouveau a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ hali bi Choguel Kokala Maïga ni ale camancɛ fanga gouvernement ɲɛmaa ale kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Faransi de kɔni ye Mali kɔni bali ni ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni sɔrɔ a ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen kɔni na Choguel Kokala Maïga ni ye ale ka laseli ye ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna na l'indépendant kɛnyɛrɛ ale ye mun fɔ indépendant ale kumana bɛ fɛn min kan an bɛ taa tesitikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo mara kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ an ka finitigilakaw kɔni ka cɛsiri bonyanen don an bɛ wagati min na i ko sisan ko nka o bɛɛ n'a ta ko tesitikaw olu kɔni fɛ yen nɔ ko bamanciwale kɔni kɛnbaaw kɛn bɛ ka daga kɔni ta ka sigi duguladenw kɔni kan ko yɛrɛ kɛn bɛ sababu ye duguladenw dɔw kɔni bɛ ka boli ni ka taa lakana bɛ yɔrɔ min na u bɛ se ka taa u sigi yen cogo min na indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ charte de la transition ale révision hukumu kɔnɔna na CNT kɔni olu ka baara kɔni kɛ ale ni fɛnɛ k'u b'a ɲini gouvernement mɔgɔw kɔni fɛ k'u ka délai acceptable kɔni di wasa kalata kofɔlenw olu bɛ se ka kɛ i n'a fɔ a laɲininen don bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ cogo min na. Ayiwa o dabili reporter
reporter ale kuma na fɛn min kan o de ye hali bi sariti ko kuma n'o bɛ to ɲɔgɔn fɛ reporter y'a yira k'a fɔ ko sariti kɔni a revision baaraw kɔni kɛra ale y'a yira k'a fɔ ko yala kɔni ko n bɛ tali kɛ camancɛ fanga kɔni kuntagala ko kɔni bɛna farafasiya mɔgɔ min kɔni fɛ ko de ye camancɛ fanga ɲɛmaaba yɛrɛ ni o ye colonel Asimi Goita ye ko ale kɔni ale de bɛ se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ mɔgɔw ye camancɛ fanga kuntagala kɔni kan reporter nin ye ale ka laseli ye hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ Sogɛl Kokala Mayiga ale kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni labɛnnen don ni ka jɛɲɔgɔnya kɔni kurakuraya ni Turkikaw olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana kota fanfɛla o la reporter ale ka laseli don hali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ ina sokura min ni ale kɔni bɛ ka jɔ a yera k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan ko baara taabolo kɔni ko o ka ɲi reporter ale ka laseli don. Nouvelle Horizon ale ko di. Nouvelle Horizon ale kumalen bɛ fɛn min kan ko de ye ko hali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na ko sisan da dumuni sɔngɔ kɔni ko a basigilen don ko nka o bɛrɛnata kɔni ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na wasa min bɛ tali kɛ da dumuni kɔni camanba kɔni bɛ se ka bɔ a sɔngɔ la cogo min na ko hali n'a sɔrɔ wari kɔni ale tununnen bɛ an bɛ wagati min na ko sisan ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na wasa balo sɔngɔ olu bɛ se ka basigi cogo min na. Nouvelle Horizon ale ka laseli don hali bi ani Nouvelle Horizon bɛ to ɲɔgɔn fɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni baaraw bɛ sen na logement sociaux min ni ale kumaw kɔni k'u cayalen bɛ a bɛ wagatinin bɔ o de hukumu kɔnɔna na ko laseliw y'a yira k'a fɔ ko laɲini kɔni kɛn bɛ maa o maa kɔni ye so sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka taa ni i ka sɛbɛn ye wasa sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Nouvelle Horizon ale ka laseli don. Mali Tribune Mali Tribune ale kumana ko gɛlɛya kɔni bɛ Bamako wale ni Paris cɛ ko gɛlɛya kofɔlen kɔni k'u bɛ gouvernement mɔgɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kan wagati min na ko sisan ko a gɛlɛya kofɔlen ko a kɔni jiginna CNT o kɔnɔna la ni o ye Conseil national de la transition ye ko gɛlɛya kɔni jiginna yen nɔ wagati min na ko sisan Mali Tribune ale ka laseli don hali bi ani Mali Tribune bɛ to ɲɔgɔn fɛ Yusufu Bacili ni ale sisim ɲɛmaaba ye ale yakindata kɔni di Anbari k'ale y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka baara ye min ye o de ye balo kan kana se ka dɛsɛ sugu kɔnɔna na cogo min na Mali Tribune ale ka laseli don an bɛ saloli kɛ n'ale. Ayiwa fɔ ni balo ma dɛsɛ o ka ɲi mais ni balo fana bɛ sugu la n tɛ san sɔngɔ dara kan fana o y'a dɛsɛ a dɛsɛ fila de bɛ dɛ i b'a fɔ ne ko tɛ balo bɛ sugu la o ko tɛ dɛ ni san sɔngɔ tɛ dara kan n'an tɛ se k'a san a dɛsɛra kuma ka ca o tɛ wa parce que ne mɔkɛ ko ne ma ko cɛ si tɛ dɛsɛ muso la muso si tɛ dɛsɛ cɛ la mais ni dɛsɛra i janɲɛmɔgɔ la i dɛsɛra a ko tɛ mɔkɛ de ko tɛ ko cɛ si tɛ dɛsɛ muso la parce que muso kelen bɛ sɔrɔ muso si tɛ dɛsɛ cɛ la cɛ mais mun ka di i ni ye i janɲɛmɔgɔ ni m'o sɔrɔ o de kuma ko i dɛsɛra o cɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ cogo di ayiwa i y'a faamuya ayiwa Jumadon a bɛ an bɛ don min na bi kalo min na bi a bɛn o de ma vendredi 22 février 1985 n bɛna mun fɔ yan a ma fɔ ne yɛrɛ ne tun bɛ yen avion de bɛ bi n ka dugu la 1900 combien 1985 85 a sɔrɔ ne bɛ Tombouctou ne wolodugu avion bɔra Gao ka na Tombouctou ka entretien k'a la ka Tombouctou kaw da la ka dafa Gao mɔgɔw kan avion kan ka wuli ka jigin Moti ka bɔ Moti ka na Bamako avion de wulila ka taa sanfɛ hala yɔrɔ ma jan aéroport la ka taa Selikunda sanfɛ avion ko yan tɛ ko moteur bloquelen don avion bloquera ko moteur bloquelen don olu se ka réparer sanfɛ k'a sɔrɔ avion bi sanfɛ avion de cunna duguma comme kabakuru avion bina a bina 4 km 5 yɔrɔ dɔ bɛ an ka dugu la bu 4 km 5 yani parce que Tombouctou na aéroport o ye 5 km ye ka bɔ Tombouctou ta aéroport la 5 km don ka bɔ Tombouctou ka taa yɔrɔ min na avion bina o ye 3 km ye mais o kilomètre yɔrɔ dɔ bɛ b'a fɔ ma 4 km 5 avion bina cɛncɛn de kan i b'a fɔ kabakuru avion bina n bɛna mun fɔ mɔgɔ ma fɔ ne yɛrɛ ne ɲɛ an bɔra an denmisɛnlama an sɛnna ka taa avion bi yɔrɔ k'a sɔrɔ avion bina taama wila la avion ma kari ne b'o fɔ ye bi
mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ mun y'olu faga sɛdasiw nana waati min na u ye sɛdasiw wele ani sapeur pompier mɔgɔw kana ka avion kori ko mɔgɔ wɛrɛ gara avion la parce que avion bɛ se ka exploser à tout moment donc olu tun bɛ centre de sécurité kɛ ka yɔrɔ sécuriser avion bɛ an tulo bɛ mɔgɔw kule kan na avion kɔnɔ avion binna Hiroshima dayɛlɛ k'a tɔ o la olu b'u ka préparation na ka fɛn na avion ko wow anw ɲɛna i b'a fɔ i sinima n'i bɛ sinima ye maintenant a ka bɔ ko yɔrɔ ma ye min ye yanni avion ka fɛ wow maa kelen bɔra avion kɔnɔ a bɔra cogo di yɔrɔ jumɛn fan jumɛn e wo ne wo hali an kɛta hali bi u t'a dɔn e dun ko ka avion binna yɔrɔ ma dayɛlɛ mais cɛ kelen bɔra la kadɔkɛ don wale kɛmɛ a y'a kɛ suya ye o dibilan de b'a bolo a faamuyara ne ko n t'o dɔn a faamuyara o kɔni n b'o fɔ ye dɛ a kelen de bɔra avion minɛna fo ka jeni tayi fo sapeur pompier na k'u ka safunɛ ji k'a la anw jɔlen anw ɲɛna wala a bɛɛ faga les 6 membres de l'équipage les 51 passagers o bɛɛ jenina avion kɔnɔ tayi ka yɔrɔ o yɔrɔ hali bi n'i taara a bɛ yen an ye monument ka yɔrɔ la fo mɔgɔw tun bɛ taa foli kɛ o yɔrɔ la o accident kɛra an ɲɛna o accident kɛra a y'a sɔrɔ i bɛ ka muso a fa b'a avion kɔnɔ k'a bɔ to Gawo ka na yan donc ale fɛnɛ tor'o la yen siga t'o la ne dɔgɔmuso b'o kɔngɔ seriki o fana fa b'a la an ka mɔgɔ caman b'a la avion binna o cogo la sinon avion binnen avion ma jeni mais ni sɔrɔsiw k'u kɔnda k'u ka baara kɛ est-ce que a kun bɛ jeni question b'o yɔrɔ la parce que olu ye temps min kɛ ka yɔrɔ encercler ni ka yɔrɔ kori ka préparer ka sapeur pompier kɔnɔ aw yɛrɛ jɔlen tulo bɛ mɔgɔw kulekan na kɔnɔ tulo kuma tɛ d'après Baxi a ma fɔ ne a kɛra ɲɛna ne yɛrɛ jɔlen anw denmisɛn anw jɔlen o kɔni hali bi an ma ɲinɛ o kɔ hali bi o kɛra n'u k'u kɔnna ma fɛɛrɛ kun na se ka o accident juguyara dɛ voilà o kɔfɛ de mɔgɔw bɔra ka taa u ka enquête la. Ça, c'est le médecin après la mort. On appelle ça le médecin après la mort. Donc ça, c'est l'accident que j'ai vécu en direct. Moi, j'ai vécu en direct. Bina tchéntchén quand on fait ma biji là, ma bi yorosi tchéntchén. Et rejolé nyebe mu ko. Ah, yere jolé nyeba la. Wallahi ya ngal musalama. Akara nyena. Regal baksi. Akara nyena baksi. Amaka bengata akara nyena antumbe. Wallahi bakar yama. Parce que nous fora wo kumole baksi to fait quoi. Bon merci Niké.